kabini dugujɛla Bamako waleya fosi kɔni ma kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw bɔ o cogo la ka kɛɲɛ ni binkani min yɛrɛ kɛla kunu faba kɔnɔ. Maaw bɛ ka bɔ ka taa u ka ciw la kabini dugujɛla i n'a fɔ kɔrɔlen. Cakɛdabaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don ka daminɛ gouvernement ka caw fo ka taa se kɛnyɛrɛye caw ma an'an ka pankurujigiso senu sugu kɔnɔnaw. Maaw bɛ ka taa ni yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na yaasa ka taa u mako la. Ka fɔ ko maaw kɔni sirannen don ni ka dɛsɛ ka bɔ ayi o kɔni ma ye a ko la sabula kabini kunu sɔgɔma ni walen kelen kɔ ni lakana yɛrɛ fanga ka bonya o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na si ma kɔrɔya ni si ye. Min ye Bamako pankurujigisoba fo ka taa se gendarmew ka kalanso binkani kɛla yɔrɔ minnu na ani Tour d'Afrique yɛrɛ o masurunya na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ finitigilakaw olu ka lakɔlɔsiliba kɔnɔ ani yɔrɔ faratilenw minnu bɛ se ka kɛ maajugu yɛrɛ tɛmɛsira ye. Lakana fanga o kɔni bonyanin bɛ kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se patrouille ma minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ sigida kɔnɔnaw na. Min ye Woromasiri tabaw ka ɲɛmaa ye état-major général Oma Diarra ale kɔni ye laseli kɛ u ka bataki kɔnɔ ko binkani yɛrɛ senfɛ gendarmew kalanden dɔw olu nin tola a la nka a jate kɛrɛnkɛrɛnnen ma di. Min ye jatigɛwalikɛlaw fanfɛla ye kelen o cɛla o kɔni o jenina ka ban tan population yɛrɛ fɛ min ja carilen don ni waati na bɔlɔlɔsiraw fɛ u caman fɛnɛ ɲɛnama minɛna Woromasiri tabaw fɛ a binkani yɛrɛ senfɛ. État-major général des armées ale ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakili sigi ko bawo ko kow kɔni bɛ u ka bolo kan ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la maa fɛn fɛn i mana sigana maa ye ko ka o kunnafoniyaw di teriyala finitigilakaw ma bolodi ɲɔgɔnma ko kan ka kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen taabolo ye ni waati in na. Ka kɔn état-major général des armées ale ka nin bataki ɲɛ kunu sɔgɔmada joona jatigɛwalikɛlaw ka tɔn min bɛ wele ko GSIM olu kɔni ye bataki bɔ min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni binkani kɛla olu yɛrɛ de fɛ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.